أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مصري با جروب مغو أمبي أو بلا جلين فو كرمغو أن الله ملك له أمباني الله سبحانه وتعالى في ألك يافا ما ألك أنغا جنبو يافا ألك أمبي صوابا ما يا ربي ألك أنكندا يا ربي ألك أنكا هوريا كابو تسمما كالو بركالي انكسو alaka sungolo time ko nyuma alaka no ya rabbi alaka selirana herala ani lafiyala bi jahi sayyidil awwalina wal akhirin ambe i'tikafu babu konala wala na temenena an kuma na l'itikafu yere femiye ani ajo sennani mi ni oye i'tikafu ke ba yere sharti minum bola anyufo josen flana oyi sunye i'tikafu tenya sunko sabana oye litikafu beke yoro mina oye misir konnay nani na oye ka litikafu kafo fenfe mani jeybo ke ayi alabatu kerengrelen do de beke litikafu la o alabatu nunu anyo fo ye fen sabaye seli nafla seli ben nafla seli ka ceya ani qur'ana kala ani zikru kuma nin fen sabaye ni de beke itikafu konnala alabatu ye mamena tamani wal handa ya ko wa yukirahu uba koniya lahu i'tikafu ke baye an yaf'ala ghayra hadhihi thalathati alabatu min flani ni alabatu saban ya ka dore ke min tikliye mai beddani alabatu saban drone ma alabatu dore teke min tikliye mimma kabini fenna huwa o ibadatu ni o alabatu doy alabatu model kacha me alabatu warate keningo kalishtighali komi shugula bil ilmi ni doni ni alabatu de alabatu bilbili ba me i'tikafu aywa kanafo ibti yere shugula ni darsu tay wal ma darsu murajali ay iba ke zikiru nafila seli qur'ana kala na'am وكتابة الكثير عن الشامن سبني من القرآن كابن القرآن لا ولما أو إبي اعتكاف لا إن سبني كواتي بيبي سبنينا وفنمانغا كوتبي اعتكاف كنا لا اعتكاف كنا يعني فين سبني سول نافلا سلي كاشيا كفر فردوكا أني قرآن كلا أني ذكرو إبي بارا ور منو كيبو بلانيك لا اعتكاف لا يبوكي donc nasoro aywa ibe kalande la ibe darsu tay wo jofolo ni ka barere mo kalande ye ibo o bela jilella jofolo ni wati kungurni kon la wati kuntala jande ni klala litikafu la inate menuye wa an yakuna anu ba konya an yakun itikafu baka ke imaman ratiban misri almami ratibi e ka ke almami ratibi ko fana konindo bo me ako wa ni kuma la fulinye wa kafo almami ratibi ka i'tikafu ke ko konindo ko kuma la fulinye ka daka alakira sallallahu alaihi wasallama alakira kuma i'tikafu ke alakira yere dunguye almami ratibi sallallahu alaihi wasallama kuma mfolendo me ko kuma lanfulendo abebe aywa ahali almami ratibi abebe akali itikafuke naam almami ratibi misri almami karsadi yini misri almami alere be silni awi nale masilna wedro fod darura walma aywa atiyano kuma wuri almami ratibi ko kake itikafuke bayi ko konindo ya famu me kuma illa fulendo kuma min ka girin oye kafo absika ke kadaka alakira sallallahu alaihi wasallama sungolo talaba alakira kuma ke itikafula na'am wa an yarqa ani akoni ndo akayele ala satihin bilisanfe misiri bilisanfe e ka fu be bo misiri kono kata yele bilika bo fana koni ndo aw manaratin wal mamirabu sanfe misali la komi funteni bala bon misiri vantlo mai wala vantlo te blala ina fu be bokata sanfe bo ko koni do
o konendo me o kora tiga litikafu tiɲɛ mais n'a kɛra degun yɛrɛ kɔsɔ tiɲɛ yɛrɛ la funteni min bɛ misiri kɔnɔ cɛ ka fi ka ala batu yeno ka fara nin ka lɛri damadɔ vraiment ka sabali o ka gɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kuma ni yɛlɛnna misiri sanfɛ ayiwa ka furansɛni kɛ yen ayiwa baasi tɛ o la naam wa an yu'azziya ani k'a fɔ a ka taa duwawu don kɛ mɔgɔ ye o kɔnnen don aw yuhanni a walima ka taa duwawu don kɛ mɔgɔ ye o kɔnnen don ta'aziyatu ni tahaniyatu a bɛɛ ye duwawu don de ye mais différence min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ta'aziyatu o ye duwawu fɛn minnu man di ka taa duwawu kɛ o la tahaniyatu o ye fɛn minnu ka di o différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ tahaniyatu komi ka taa wala kɔɲɔ walima denkundiw wala jigini n'a ɲɔgɔnnaw walima o fɛn minnu ka di quoi ka taa duwawu kɛ o la o ye tahaniyatu ye ta'aziya o ye fɛn minnu man di komi fatuli fatuli walima ayiwa kasaraw tasuma jenu ala kan kisi ka taa duwawu dɔ la u b'a fɔ ko ta'aziyatu voilà n'o tɛ a bɛɛ de ye duwawu don ye o kuma o fana kɔnnen don o kuma i bɛ itikafu kɔnɔna la banni kɛra walima jigini kɛra i n'a fɔ k'i bɛ taa bɔ ka taa duwawu don kɛ o kɔnnen don i bɛ continuer i ka baara in fɛ n'i bɔra waati min na a tɛ taa ka dan kɛ naam wa an ya'takifa ani a ka litikafi kɛ fana o kɔnnen don ghayra makfiyin k'a sɔrɔ a lawasalen tɛ o kuma i kan ka fɛn minnu i ka balo awa complete i bolo o kɔnnen don c'est-à-dire i ka sumanko ma garanti i y'a faamu e ka litikafu kɛ k'a sɔrɔ i ka dumuni ko i ka tilera fana ni ka sɔrɔ fana i bɛ fɛn minnu don o garantilen tɛ f'i ka bɔ ka taa ɲini de o fana kɔnnen don ayiwa mais o fana t'a tiɲɛ a t'a tiɲɛ kɔni mais a kɔnnen don mais n'a garantilen don ayiwa ni suma mɔna o b'i ta bɔ ka taa d'i ma a fɔra banna naam o kuma i bɛ i ka suma ɲini k'a bila de fɔlɔ yanni ka don itikafu la yanni ka don itikafu la naam wa yustahabu li'tikafu wa li'tikafu kanu bi ramadana sungalo la wa yata'akkadu makruya bi gɛlɛya bil ashr al akhir ni tan laban minhu kabin sungalo la ma itikafu ka kɛ itikafu bi se ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen na mais ka kɛ sungalo la fasamantiya b'o la ka tɛmɛ kalo tɔw kan sungalo fana kɔnɔ tan laban ka kɛ o fana ye adama fasamantiya ye parce que ka da kan an ko alakira sallallahu alaihi wasallam alakira kun bɛ itikafu kɛ sungalo tan laban de la parce que lailatul qadri su fana a bɛ tan laban de kɔnɔna la alakira y'a fɔ cogo min na ma ni ye itikafu kɛ o la ayiwa o ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ naam fasilu ni ye faranfasiya ye yabtulu li'tikafu bɛ tiɲɛ bi fi'li kaba'ir ni junububaw kɛli ye junububaw ni y'o dɔ kɛ dɔrɔn i ka litikafu tiɲɛna junububa ye ala sɔsɔ minnu a fɔra n'i y'a kɛ i bɛ don tasuma la walima awa dangali fɔlen bɛ ka fara kan ni mɔgɔ min ye nin kɛ a dangalen don walima ni mɔgɔ min ye nin kɛ ala funnen bɛ ala o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛ fɔ ala sɔsɔ minnu na a bɛ fɔ de ma ko alikaba'ir ma ni mɔgɔ min y'o dɔ kɛ dɔrɔn i ka litikafu tiɲɛna a yɛrɛ ye misaliya dɔ fɔ a ko ka zina komi jɛnɛya litikafu kɔnɔna la ni mɔgɔ min ye tulon kɛ i ka litikafu tiɲɛna wa shurubil khamri ani dulɔ mini walima juɲɛ tali o n'a ɲɔgɔnnaw i ka litikafu tiɲɛna wali kadhibi ani ngalon nin bɛɛ lajɛlen kabaira de i ka litikafu tiɲɛna wali kadhifi ani ka jɛnɛya ngalon ta k'a da maa la nin bɛɛ lajɛlen kabaira tu de nin bɛɛ lajɛlen kabairaw de ye n'i ye nin dɔ kɛ ka litikafu tiɲɛna wa bil jima'i ani litikafu bɛ tiɲɛ ni kafoɲɔgɔnya ye dilan mana tɛmɛ i ni muso cɛ i ka litikafu tiɲɛna wa muqaddimatihi ani kafoɲɔgɔnya daminɛw ni dilan mana tɛmɛ i ni muso cɛ aw bɛ ko ɲɛbila minnu kɛ fɔlɔ n'i y'o fana dɔ kɛ sunkalo la a tɔ k'i to litikafu la i ni muso cɛ i ka litikafu tiɲɛna kale qiblati komi ka muso embrasser ni furumuso embrasser layla na kɛra sufɛ wa aw naharan walima kɛra tile fɛ wa i ka litikafu tiɲɛna
ni sun gwansando itikafu kote ni ika sumbe cheni nun kele sungolo kele de fe me sungolo sufela kotala me ni be litikafu kona doro aywa ni yake shufe sungo nte chen me ga litikafu be chen na ala wajhi shahawati kanunyaka ikadinye iye muso ambranze ikadinye iga litikafu chen me na kera aywa komi abena ta dugula misali yala abena ta dugula wali ma fendo de asura hine de yimine ko misali la mangene adalindo a hine de yimine kuma ya ambranze wodi koso nasoro shahawate ka kanu yere ikadinye ote kuma ko ta ce wa bil haid anil litikafu be ni regiliye ni muso awa be regilla akal litikafu abe me o fana o lanfuleno sahiwe mi ya te kuma min ka kene o ye kafo litikafu ni muso be ala na bolo dona jila abe bo misiri kono katasu ni ala yake na senera abe segi kana ka litikafi to dafa aywa odi sahalido na atiche wa bil akili ani litikafu be ni dumuniye wa shurubi ani mini naharan kilefe parce que angol litikafu tenya sungo atenya sungo okuma ni mo mi yi tuku ki ka sundiga ko rega litikafu fana chena mais ni nyina na resa ki ka sundiga ibe continue na ibe continue ga litikafu fe wa bil khuruji ani litikafu be cheni boliye min al masjidi misir konala yi tuku ka bo misir kono li ghairi ma'ishatin balunin kamate ka fo mena ta nga balu de nyini kana sadiri dumun ga wati sira mena ta dumunin sankana wal mai ka dumuni me so mote no kana di mai ka dumunin ta nodo ta ce mena me ko yidron abici aw li ghairi hajati al insani wal ma amma ke modo kam magud lanin kama mago gele min saka blaka e boli makono o kuma ikali tikafu be ce mena ya sori bina ta balu awa balu ko de nyini ibina tika sumani ta mote kana di ibina tika sumani ta ya famu bo wal mai bina bode kata awa dumunin sa onanyo gonaw wal mai bokunye magodo de magomi berma ka blaka i boli makona ka gele komi kodo temna doni doche awa utara kiritike yorola ede sheda ya tsika ke eko ni bora kata ola awa bashite ola walma kodo de kera fo ere de kana kene ka note sawa pa moetala ni bora kana o kama aywa ni o bana duribe sika tika itikafu kerola watace ma ninde kunye le tikafu muqaddima al-izziya ay min suraka final le tikafu kunga ni weni angol le tikafu baraji bala kosobe kere nyala ka ke sungolo kono kere nyala ka ke talaba naam okuma ni mogo min ye litikafu ke talabana ni asbatla ka fo kalo jora dron ko sini siliye ika litikafu bana me min kan ibe toyeno ibe simsir kono parce que seli suira fana yesu fasamanti ale mbay ibe toyeno ka alabatu ni dugu jera ni seli kana obera ni nasoro seli be ke misir kono bi soro yeno nawe seli ke wati min be soro kataso na ya soro fana ube seli ke seli kene la okuma ni seli wati sere be bo ka kle yema ibe bo misir kono ka kle seli kene ma ni seli kera wati min be soro kataso kan mi har ni mo ke ikali ta kafu kan na me pour que ka a fen kosobe ma iba ken ke jogena na ala ka me so baba ma babu na tai waye babu worna babul hajj amna do hiju babu kono ako ati wayukrahu waqanun lahu li tikafananda an yaf'ala ghayra hadhihi thalathati ana ku gollu sikitananya mimma huwa gili golle be ibaratun allan batinyini kal ishtighal qaydu shughuli bil ilmi tiqranga to umuringa wa kitabati al kathir arhu gabin sahi min al qur'ana gili qur'ani wa an yakuna imaman ratiban aro an ya almamin ratibiya ken ga konin din mati kellahu ken diga Allahu de aro yana almamin ratibiya
وأن يرقى أران ستو على سطح بلي كما أو منارة والما مهراب كما وأن يعزي أران دوا سررا فاتيرو أو همنو كنتلي كيان قندين وأن يهني أران دوا سررا همنو هنو بنو قلي وأن يعتكف أران اللي تكافيا غير مكفين ناني أو سنده أبرارون أسورينته اللي تكافيا كين كما كيان قندين فاسجي أرنبونا دغا يغن مونديا نعم ويستحب الاعتكاف والاعتكاف قانونو برمضان سنقصندي ويتأكد مستحب نعم قطنو بالعشر على آخر التم لغري منه جل سنقصنا فاصلون كن فتن بانجي يبطل الاعتكاف بونو بفعل الكبائر تجنب قرون ينغا كالزنا قوي سانجي جيني وشرب الخمر أرو قنجي منه كان دلونا والكذب أرو غاري كوتي والقذف أرو قذف دينا جيني غاري ساوسريا وبالجماع أرى وبنتي كهلم مغونا ومقدماته أرى لغدغرنو كالقبلة قوينا يعري أمبرانسيه ليلا ورودوا أو نهارا والمكير على وجه الشهوة قانون يعرن كما أن الليندا ميغمان يكينا كنت أبنوني وبالحيض أرى وبنتي هدسونا ووتي كين كنت أبنوني أو بكا لارنا كتانا ساقنا اللي إهوه انتماني وبالأكل أرى وبنتي يجينا والشرب أرى مني نهارا كيري parce que anta surno sume halle wabil khuruji ara bonoti bakenga min al masjid misir nogondi li ghairi ma'ishatina gama birar mure saura aw li ghairi hajati al insani wal ma gama yasri haju da bare saura allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim wa assalamu alaikum